Bonjour, bonjour. Ne balma wani nyangma. Ne tɔgɔ Fatou de la revue des séries du Mali Film. Abonnez kuraw, aw bienvenue. Minnu bɛ lamɛn don o don, kura ni kɔrɔlen, aw ni ce. Aw bɛ temps mun ta kan lamɛnni la. Surtout, aw kana ɲinɛ dɛ, a y'aw ka avis di. A y'aw ka avis di review o review. Donc, bi revue, an bɛna kɛ Les Dangereux de la Cité kan, épisode 14 et 15. Donc, épisode 14 ni. Épisode 14 ni jara. Est-ce que ni épisode sugu de la ka kɛ Les Dangereux la? A jara yɛrɛ de. A personnage wo, a dialogue wo, a dynamique yɛrɛ de kun b'a la quoi. A jara fo ka tɛmɛ rapidement. A jara o dan tɛ se ka fɔ. Est-ce que usu bɛna yɛrɛ bɔ drogue ko in na cogo di? Heureusement, a ye mots ko mots k'a dɛmɛ. Donc sisan mots ka dɛmɛ o ye idi o ye idi kɔrɔfɔ ɲɛnama ko idi bɛ se ka denmisɛnnin bila ni sugu la tellement k'o bila ni affaire sugu la cogo di wallahi a tɔgɔ bɔtɔ filɛ nin kɔnɔ usu ye denmisɛnnin yɛrɛ de usu ye denmisɛnnin yɛrɛ de a comportement kɔni o tɛ denmisɛnnin comportement de b'a la quoi mais ninnu nani bɛɛ parce que u bɛɛ nana pour que ka se ka plan sɔrɔ pour que ka se ka usu dɛmɛ cogo min na Alassane wo Idi wo e m'o yɛrɛ e m'o yɛrɛ donc sisan ninnu bɛɛ bɛ nin business in de la u ni Carlos bɛɛ bɛ nin business in de la aw hakilinata ye mun ye nin ko in na et puis na mɔgɔw ko usu ye denmisɛnnin ye a ye dɔ bɔ a la usu a fɔra ko usu ka taa hôtel la k'a k'i yɛrɛ kɛ comme ni foyi ma kɛ ka ɲinɛ ko ninnu kɔ ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ mais a ma foyi de sɔrɔ k'a kɛ hôtel olu la ka taa photo ta ni video ta n t'a dɔn n'a y'a bila réseau de kan ou bien n'a y'a bila mun de kan mais usu kɔni denmisɛnnin baara yɛrɛ de b'a kan en tout cas n t'a dɔn yeta mɔgɔw bɛ ka mun de kɛ an na ten usu ni muna ka ko in na usu tilalen ka muna wele tuguni a dun fɔra i k'a kɛ en sorte pour que bɛɛ ka ɲinɛ i kɔ e ma foyi de sɔrɔ ka taa muna wele conversation daminɛ la ko je t'aime n ko he n ko n ko o ko bɔra min ayi usu yeta mɔgɔw kana sɔn ma sa usu ni muna fɛnɛ ayi non a kana sɔn adage in ma ko les cousins sont faits pour les cousins a kana sɔn ne ma sɔn donc sisan takudi ni mot parce que présentation ana ye tonton Madu présentation kɛ tonton Madu ni mo la donc sisan kudi de kɛlen ka mo ye plateau a ka plateau bɔnna mo yeli la donc ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka est-ce que yeta mɔgɔw ye nin kɛ de ka kɛ comme ni u bɛ ɲɔgɔn dɔn mais pas forcément u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'u y'o kɛ a piège kɔni pour moi c'est trop parce que déjà au plateau bini mo yeli la et puis ce qui est bizarre c'est que o kuma ma fɔ bilen quoi parce que ana ka réaction ye ama Madu ka réaction ye parce que a kɛlen de ka fɛn ye plateau bina n t'a dɔn u ye mun fɔ o kɔfɛ comme an ma o ko ye donc sisan après a ye jeune fille dɔ bila mo la pour que ka se ka photo ta k'a fɔ k'o photo bila ka taa Ana ma pour que ka ye ko Ana mo ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a tilala k'a kɔrɔmuso wele Dija k'a fɔ ye ko u ka mo ni Ana ka mariage ko bɛ nin tɛ ne yɛrɛ kɔni n bɛ ka n yɛrɛ ɲininka parce que n'u bɛ ka kɛ comme ni u bɛ ɲɔgɔn dɔn peut-être takudini ban ni mɔgɔ dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ par exemple Idi peut-être k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn et puis a bɛ mɔgɔw ka comportement dɔn peut-être a bɛ fɛ ka éviter a ka don u ka famille na mais n'o de don franchement n t'a n'a dɔw bɛna u ko histoire kɛ cogo min na transformation parce que a ka réaction y'a yira k'ale ni mo de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ aw hakilinata ye mun ye o ko la en tout cas a ye ko bɛɛ de kɛ pour que mo ka se ka bɔ u ka ko kana sira sɔrɔ quoi u ka ko kana sira sɔrɔ donc en tout cas an y'a ye takudi blague pas n'a bilala mɔgɔ min na a bɛ ko bɛɛ de kɛ pour que o tigi ka
o tigi kana ɲɛ sɔrɔ a ye ko bɛɛ de kɛ en tout cas a ye ko bɛɛ de kɛ pour que o tigi kana ɲɛ sɔrɔ nin kun ye épisode 14 fɛn ye mais épisode 14 yɛrɛ n t'a dɔn n'a bɛ se ka ɲɛfɔ ten revue la quoi il faut k'a k'a lajɛ de a ka lajɛ dɔrɔn parce que c'était très très dynamique donc épisode 15 sisan est-ce que Usu ye mun bila danger la le fait que a kana n'a ye hôtel la Usu i kana fɔ mɔgɔ si de k'i bɛ yɔrɔ min na i kana mɔgɔ wele foyi foyi Usu donc sisan an ɲɛ b'a la depuis épisode 14 la soupçon tun bɛ yen signe tun bɛ k'a yira ko Anna kɔnɔma don donc sisan a signe kɔni dɔ wɛrɛw yira ni épisode 15 la tuguni a fɔɔnɔ banbali ni nausée bɛ ka yɛlɛn cogo min na a bɛ ka yɛlɛn ten donc en tout cas an k'a lajɛ o ko bɛna kɛ cogo min na mais je pense que kɔnɔ bɛ yen donc sisan Takudi ye denin bila mo la boîte kɔnɔ pour que ka taa photo ni fɛn ninnu ta k'i nɔrɔ mo la ten mo n'a bɛnna ale fana ma chance sɔrɔ dɛ mo n'a bɛnna donc sisan mo ye cogo bɛ kɛ pour que a ka taa tiɲɛ fɔ Anna ye parce que pour une fois a ma ko kɛ c'est vrai que pour une fois a noté foyi la Takudi ka ko dilannen donc sisan denin fana ye Takudi dénoncer mo ni Anna ye mais ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka de parce que comme a ko cɛni ko muso min y'a bila la k'o tɔgɔ ko Kudi est-ce que Anna y'a faamuya k'a tanti Kudi de don parce que a ka réaction a ka réaction kun tɛ comme ni a choquera ou bien fɛn dɔ de kun don quoi ou bien o ma yira ni épisode in na de an k'an sigi ka épisode 16 lajɛ o ko bɛna kɛ cogo min na an k'an sigi k'o lajɛ donc réconciliation in kɔni mo ni Anna ka réconciliation ne bolo ça va être pour combien de temps quoi a bɛna combien de temps sɔrɔ parce que bɛɛ la ka histoire in ma régler fɔlɔ donc kɔni u bɛ ja la ni histoire in réglelen mais a ko bɛna kɛ cogo di sisan Nafi taara butigi la Fuseni ni Alasani ka butigi la donc Fuseni de tun bɛ yen donc a kumara ale bolo Alasani de kun don quoi donc sisan Fuseni y'a faamuya ko Alasani ye ko k'a la ni Nafi ko la parce que Nafi ye bizu kɛ a la yan'a ka taa donc sisan a y'a faamuya ko Alasani ye ko dɔ k'a la a ko la donc sisan copine mun ni Alasani ye kojugu kɛ ɲɛgɛn na fɔlɔ la donc o ni Nafi bɛnna o ye bizu in ditɔ ye donc o fana bolo Alasani de don quoi butigi kɔnɔ donc o fana ye kan to ko sisan ko Nafi n'a ka client cɛ de bɛ bɔ a ka clientu cɛ de bɛ bɔ donc Nafi y'a faamuya sisan ko Alasani furulen don mais a t'a dɔn fɔlɔ ko jumeau bɛ Alasani na ni histoire ni bɛna kɛ cogo di sa non ne kɔni j'ai vraiment hâte ka don ka histoire laban de dɔn ne t'a dɔn ni ko in bɛna kɛ cogo parce que là sisan embrouillera yɛrɛ de comme Fuseni bɔra Alasani ka ko kalama sisan Fuseni bɔra o côté kalama sisan donc maintenant Nafi fɛnɛ bɔra kalama ko Alasani fɛnɛ furulen don ko in bɛna kɛ cogo di est-ce que finalement Fuseni bɛna Nafi ka kumaw fɔ Nafi ye k'ale ye filani ɲɔgɔn ye k'ale de ye numéro ta au début ko numéro dira ale de ma et puis Fuseni y'a doubler parce que je sais pas ko bɛna kɛ cogo di aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye nin ko in na de ala Kudi découverte ra dɔ ye vidéo dɔ ci Madu ma ma vidéo ye dɛ donc a taara mɔgɔ jɔn de ni Kudi de bɛ vidéo in kan et puis Kudi fɛnɛ a kɛra muso kun ye dɛ a ma démonter hali dɔɔni ala ma sigi kuma la Madu ko n tɛ mun de d'i ma ko n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye n bɛ fɛn bɛɛ d'i ma a y'a ka kuma répéter tuguni kuma min répétera siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 ne depuis film in daminɛra ko financièrement dɔrɔn tɛ problème d'argent dɔrɔn tɛ wariko dɔrɔn tɛ ko affection fɛnɛ b'a la k'a ye o de ɲininkali k'a fɛ depuis kuma jumɛn ko affection fɛnɛ b'a la donc hali Kudi ma temps di Madu ma k'a fɔ a y'a lasigi kun min na Kudi tɛmɛra n'a sen 2 ye ka tɛmɛ donc sisan ninnu ka ko bɛna kɛ cogo di de Madu ka réaction bɛna kɛ mun de ye Kudi ko in na après u ka confrontation in na
parce que a ma ka kuma yɛrɛ est ce que Madu ma tila ka kuma yɛrɛ la kudu tɛmɛra n'a sen fila ye ka kuma sera kan et puis ka tila ka tɛmɛ ka taa n'a sen fila ye he n k'a banna kudi a tɛ k'i la dɛ en tout cas a ka jeu ɲana yɛrɛ de a ka jeu ɲana ni ne ka ye au moins a y'a ta fɔ ka tɛmɛ ka taa n'a sen fila ye et Carlos bɛ n'i venger ale bɛ fɛ k'i venger ninnu na les dangereux de la cité la parce que u y'a ka affaire capoter he an k'an sigi k'a lajɛ o ko bɛ kɛ cogo ni épisode prochain épisode ninnu na surtout o kɔfɛ a kana ɲinɛ dɛ a kana ɲinɛ a y'aw abonné ka cloche in digi pour k'aw ka notification bɛɛ sɔrɔ et puis comme d'habitude aw kana ɲinɛ a y'a partager pour k'an ka caya comme kɔnɔwulu o tɛ donc a ye soin ta aw yɛrɛ la a n'aw kɛrɛfɛmɔgɔw a k'an bɛɛ review wɛrɛ a bye